Saba ani kelen o de ye Coupe de la transition finale jaabi ye min labɛnna Mouvement Mali Espoir fɛ walasa ka furancɛla fanga kɔkɔrɔma don. Hakilila jiginna coupe in ɲɔgɔn kunbɛ fɔlɔ tana avril kalo tile 29 tɛmɛlen. Dɔgɔkun 3 ɲɔgɔn kunbɛw kɔfɛ a finali tana nin sibiri mai kalo tile 20 san 2023 Jelibugu ndolanci kɛnɛba kan. Kɛnɛ ɲɛmɔgɔya tun bɛ Agibu Asimi Danbele bolo. Ale ye jamanakuntigi Asimi Goita bilasiraba kɛrɛnkɛrɛnlen ye kuluba. Finali ye AS Commune 3 ani AS Commune 6 kɔ da ɲɔgɔn na n'o labanna AS Commune 3 ka sebaya la 7 ani 1. Hakilina mun y'a to an ye compétition in organiser hakilina ka ca a fɔra cogo min na ka jeunes fara ɲɔgɔn kan parce que président Asimi y'a fɔ transition daminɛ na ko ale ye denmisɛnnin de n'ale échouera Mali denmisɛnnin bɛɛ de échouera. C'est une occasion an ka se ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan. Et puis en prélude ko mun bɛ senna sisan o ye référendum de ye. Référendum vote kan ka kɛ n'Ala sɔnna ma le 18 juin. Campagne bɛ dayɛlɛ le 2 juin. Mais en prélude campagne là c'est pour que ka jeunes sensibiliser ou ka dɔn mun bɛ constitution in kɔnɔ pour que u ka se k'a ta ou bien k'a bila. Donc ko in bɔlen no de kama an bɛ parrain yɛrɛ fo ale mun hakilina sɔrɔ ka coupe in da ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan Mali Espoir tɔgɔ la. An bɛ gouverneur fo a ka présence la parce que depuis a daminɛ fo sisan gouverneur a ko soutenu fo sisan. Donc an bɛ gouverneur yɛrɛ fo a ka cɛsiri la nin ko in na parce que sisan transition soutenu tɛ bilen an bɛ ka Mali de soutenu ko bɛ ka kɛ sisan a bɛ ka kɛ autour du Mali ka mɔgɔw wele an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que Mali ka se ka taa ɲɛ. Nisɔndiya belebeleba o tun ye Umar Abdulaye Mayiga ta ye ale min ye coupe in denfa ye a ye kolabɛn jɛkulu fo kosɛbɛ baara kɛko ɲuman na ka da kan ɲɔgɔn kunbɛw bɛɛ kɛra kulo ni yɛlɛ kɔnɔ. Vraiment nisɔndiyalen don ɲɛ bɛ jama na jama min jɛkulu jama min sifin jama min na min nana transition soutenu kama yan an ye nin coupe in da pour que sifinw ka fara ɲɔgɔn kan ka na transition de soutenu. Vraiment ni sifinw farala ɲɔgɔn kan ka ninnu soutenu ka baara la vraiment a bɛ ɲɛ an sifinw bɛɛ ma. Welekan kelen bɛ ne bolo ka ɲɛsin sifinlakaw ma u b'u tigɛ di ɲɔgɔn ma hali sini. Di moment u farala ɲɔgɔn kan ka tugu nin transition mɔgɔw kɔ ka sɔrɔ muga ma d'u ma u ka fara ɲɔgɔn kan fana k'u dɛmɛ u ka se u ye fɛn min turu ɲɔgɔn fɛ u ka jɛ k'a sɔn pour que a ka taa ɲɛ. Coupe in kɔfɛ wulikajɔ caman wɛrɛw bolo dalen bɛ Mouvement Mali Espoir bolo walasa ka jamanadenw ladɔnniya sariya sunba kɔnɔkow la cogo min na u bɛ se ka a wata wote don n'o ye juin kalo tile 18 ye. Coupe in dara ka se ka sifinnakaw fara ɲɔgɔn kan n'an ye sifinnakaw fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka sariya sunba kura mun bɛ sen na an bɛ se k'o kɔnɔfɛnw gafefɛnw da sifinnakaw tulo kan cogo min na kelen-kelen coupe in da bɔr'o kama. Bon an ma se ka a bɛɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna mais an ye affiche minnu kɛ caman tun sɛbɛnnen don o kɔnɔna na. A kɛra wasa ye kosɛbɛ parce que jama bɔra an wasala vraiment. Bon ko caman b'an bolo parce que file fiyɛlen don n'o ye kalata ye kalo juin kalo tile 18 sariya sunba yɛlɛmali o kalataw bɛ sen na an y'o programme kɛ wulikajɔw bɛ yen an kan ka o kɔnɔ cari sariya kura k'o kɔnɔna cari an bɛ k'o baaraw kɛ ani campagne kan ka dayɛlɛ an b'o fana labɛnw na bɛɛ ka bɔ ka taga kalata juin kalo tile 18 a ka se ka kɛ wasa ye kɛmɛ sigila an ka se k'a ye mɔgɔ 99 ka bɔ ka taa kalata o de an ka laɲini yɛrɛ kosɛbɛ wi yɛrɛ awɔ an paseli dɔrɔn tɛ mais an bɛ fɛ jama bɔta de ka caya mun ka taa kala fili o de an ka laɲini ye kosɛbɛ. Ɲɔgɔn kunbɛn in juru canina kosɛbɛ tɔn fila ni ɲɔgɔn cɛ ka da kan kabini sanga sabanan AS Commune 3 bɛ celu fɔlɔ don o bɛ jibɔ AS Commune 6 fɛ sanga 23nan kɔnɔ o kɔfɛ AS Commune 3 bɛ celu filanan don sanga 35nan kɔnɔ u bɛ taa sɛngɛlafiɲɛbɔ la o kan ndolantan tako filanan yɛlɛlen AS Commune 6 b'a da tulu la ka da jaba la u tɛ se k'o jibɔ sanga 72nan AS Commune 3 bɛ celu sabanan don ndolantan bɛ kuncɛ o kan 7 ani 1 ka taa AS Commune 3 kanu na. Bon ne kɔni nisɔndiyalen don fo k'a dama tɛmɛ aw yɛrɛ y'a ye a daminɛ gɛlɛyara an bolo dɔɔnin mais au fil du temps denmisɛnninw yɛrɛ sɔrɔ et n'a ye an équipe min gérera bi on n'était pas favori parce que depuis k'a daminɛ olu tun ma bi ta an fana tun ma bi ta mais u tun ye bi don ta tun ka ca n'an ta ye kosɛbɛ donc c'était une équipe qui était venue en confiance donc o de y'a to an ye conseil min di denmisɛnninw ma c'était de ne pas encaisser en premier vous avez vu an ye bi fɔlɔ don u y'a bɔ
an tilala ka réagir ballontan yɛrɛ o de o dusu dɔrɔn de don ni bi donna la il faut avoir une réaction donc denmisɛnninw sera k'o de kɛ bi o de y'a to an sera ka sebaya sɔrɔ n ka foli fana bɛ taa belebele bɛ taa gouverneur ani parrain parce que aw yɛrɛ y'a ye coupe da jamana in kɔnɔ a ma nɔgɔn surtout an bɛ kuma min na ya ko ma nɔgɔn donc an bɛ foliba bila u ye u ye mun kɛ denmisɛnninw ye san o san u ka to ka nin kɛ nin b'a to an fana bɛ se ka denmisɛnninw bɔ ko baden de la n'o ye temi ye n'o ye drogue ta ye n'o ye fɛn wɛrɛ ye mun bɛ taa u juguya fan fɛ donc ne nin cogoya bɛ kɛ nin bɛ denmisɛnninw préoccupé u bɛ ɲinɛ fɛn caman kɔ donc an ka foli filanan bɛ se journalistes yɛrɛ ma aw yɛrɛ aw ni ce aw ni baraji parce que ko in tɛ se ka kɛ foyi ye n'aw yɛrɛ t'a ko ɲɛma donc an ka foli belebele b'aw fana ye. Dolantan ja o ye cɛlu ye n'o tɛ AS Community cɛdenw fana y'u jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ nka u ma se ka garisɛgɛba sɔrɔ ka cɛlu caman don. I k'u bɛɛ bɛ préparer ka na fɛn dɔ de kama bon quand même an ye idée min sɔrɔ sur l'adversaire quand même on a beaucoup en parlé on a beaucoup mis les trucs en place pour que ka denmisɛnninw ka se ka déjouer. C'est pas une équipe qui a mal joué bon mais la finale ça se joue pas ça se gagne. Hein, on ne demande pas qui a bien joué, mais on demande qui a gagné. Donc je pense que les enfants sont trop tombés dans la facilité aujourd'hui pour vraiment produire de tel football. Et ni Odunkera Messigini Miedron, Agno de Sorogo, Nemo. Sincèrement parlant, Ningo Ngouama Barina Wallahi Megalontia, parce que je connais la qualité de ces enfants, je sais quel match on a produit pour être ici. Donc aujourd'hui, on ne peut pas jouer 3 matchs, 8 buts marqués, 0 buts encaissés. Et venir à la finale et ne pas parvenir à marquer même 2 buts, 3 buts. Là, c'est pas... Et puis aujourd'hui, on a joué contre une équipe que défensivement, ils étaient bons. On avait cette information qu'à défensivement, ils étaient bons, mais dans leur attaque, ils marquaient moins de buts. Bon, c'était un jeu ouvert. Aujourd'hui, c'était leur chance. Donc, par rapport aux erreurs qu'on a commises, vraiment, ils ont su profiter des erreurs. Donc, on paye cash quoi. L'organisateur Befo, Kada, les parents, la Mounou et l'initiative, c'est une très bonne chose. Je veux que vraiment, qu'à continuer et puis l'organisation gagne, qu'à fait. Vraiment, comme une baisse, il est mégané. Et c'est une occasion aussi de voir les joueurs qui sont en bas pour que vous fassiez donnant Nata ou la sans fait. Vraiment, Moufou, Kabarala, Alaka Sanoreta Fene Irana. Merci. Mouvement Mali Espoir Tchesirlen au Frangela Fanga de Meni Baragmona Dongo.